Asseyi Sherif Ousmane Madane Aidara aka bangeni sangume okumu kɔnɔna na 12 mai wajulu kɛnɛba ɲɛnamayara Dakarkaw fɛ yen Senegali jamana kɔnɔ ansaru n'u kanubaw sɛbɛkɔrɔ bɔra kana ala ko ɲuman dɔ kɛnɛ yen waleɲuman dɔ ni ka a seereya kosɛbɛ ni y'an don kan ye bi bamanankan kunnafoni kɔnɔ. Foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen wala ale bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaru olu de don ni ye o kuma selen fana san'an ka don bamanankan kunnafoni kɔnɔ an b'a jira an karamɔgɔ la k'a fɔ a ye ko a joyeux anniversaire san caman bɛ ala bolo ala k'o jira an la a n'a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen ka fara kanubagaw kan yarabi an b'a kama min bɛ ani ala cɛ ala ka ko kama Mali jamana basigi ala ka o don a kɔnɔna na an b'an kunda Senegal jamana kan mɛ kalo tile 12 don kɛrɛnkɛrɛnnen don min a ti dogo diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ansaru n'u kanubagaw fɛ o de kadara kɔnɔ Dakar Senegal jamana kɔnɔ wajulu kɛnɛba ɲɛnamayara ansaru n'u kanubaw fɛ ka mɛ kalo tile 12 okumu kɔnɔna na min a seereyara silamɛya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmayaso fɛ ka fara kanubagaw caman kan ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen Alamidu Badini Buya Kulibali an ka janga ɲamadali kɛ Musa Fɔnba bɛna ɲɛfɔli kɛ. San 1950 ani 5 mɛ kalo tile 12 san 2026 mɛ kalo tile 12 Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Asseyi Sherif Ousmane Madane Aidara ye san 70 ani san 1 sɔrɔ ɲɛnamaya la ka kɛ nafa ye o ɲɛnamaya kelen fɛnɛ ka ni silamaya diinɛ jarini ye silamaya diinɛ min ko hinɛ ani makari ni ɲɔgɔn ganu a ka wele de bɛna ka mɔɔw wele ka taa ala lasɔrɔ sira ye nin bɛna ka siɲɛ fɔlɔ ye silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansarudine Internationale FADI a bolofara min bɛ Senegali u ka banni ka bangeni sankunbɛn ɲaɲa ni boloda a yɛrɛ dafɛ ka sabu kɛ sirifekɛ a bɛ Senegali faaba la Dakar nin kuma in nɔ a kɛra sababu ye mɔɔw ka bɔ fan caman fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ banni dafɛ Senegal faaba la Dakar silamɛya dɛmɛtɔ Ansar section 11 minnu bɛ Senegal u bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ in jeereya ni ka ala wale ɲuman dɔ a ka bonyaba kɛlen la u ye n'u ɲɛjɔyɔrɔ dili ye u mɔ k'a ka bangeni nisɔndiya boloda a dafɛ jamana camanw nana Senegal faaba la Dakar silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofaraw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka bɔ Mali jamana kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmaayaso min bɛ yen Burkina Faso ta Konowari ta Gambi ta ani Faransi ta nin bɛɛ lajɛlen yera sirifekɛ dafɛ Senegal faaba la Dakar wajuli kɛnɛ belebele min sigira senga ka bɛn ni ntɛnɛn mɛ kalo tile 11 ye n'o bɛ bani ka bangeni sankunbɛn su wajuli ba ko fɔ nɛgɛ ɲɛ kelen sanga 30 1h30 kuma de fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Mohamedul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye mɔden Asseyi Sherif Ousmane Madane Aidara ye kɛnɛ lasɔrɔ silamajama y'a bisimila nisɔndiya ni farifoni ni bonya ni karama kɔnɔ a ye foli bila bɛɛ lajɛlen la ni ka sɔrɔ ka bisimila minɛ sigiyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen nunkɔrɔla minɛ bɛ ka maaya ka kɛ ko dɔrɔmɛ 5 didɛgɛ nisɔndiya fɛ dantigɛlikanw sɔrɔla ka daminɛ ka jira sirifekɛ la saa caman bɛ dali masa bolo yarabiyama ala ka san caman jira a la an n'a ka jɛ k'a ka bangeni sankunbɛn daamu da duwawudon fɛnɛ kɛra Mali jamana basigili la n'o ye bani yɛrɛ faso ye ani farafinna cɛcɛ kana bɛɛ lajɛlen lakana bɛ se segin cogo min 2h16 kuma de tamaninkaw de Segu jamana kan Barawele cercle la Ba Madani de Bashi Dandarawere de Asseyi Sherif Ousmane Madane Aidara ye kuma ta dakurunya fɔlɔ la sirifekɛ ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen mɔ maa o maa se ɲɛra labɛn in nɔ yɔrɔja ani yɔrɔ suru ka kɛnɛba in sigi senga Senegal faaba la a ye bonyamasegin kɛ i ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Senegal jamana ɲɛmaw ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin malidenw ma minnu sigin bɛ Senegal n'o ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ye Senegali Mali silamaw ka ɲɛmaaba Asseyi Sherif Ousmane Madane Aidara ladilikanw ni bilasiralikanw a y'o ɲɛsin silamaw ma jango maliden minnu sigin bɛ Senegali dugukolo kan u k'u janto jamana sariyaw la k'u labato
ni ka kɛ bolomada yɔrɔ ye k'a dɔn k'a fɔ u bɔra jamana de rɔ jamana min ye danbe jamana ye jamana min ye bonya jamana ye jamana min ye maaya jamana ye ba madani de ni Bashir Tarawele de a Sayyada Sherif Usman Madani Haidara ka bonya kɔnɔ Alkurana sanuma kalana kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna suratul Fatiha ani kulu wallahu kadali masa deli o ka kɛ hinɛ ye maliden bilenw ka faso bɔtɔ bolola kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna General d'armée Sajo Kamara dɔgɔnɔ jamana ka minnu bɔnɛna u nina maaw fɛ n'u kɛmɛ ka silamɛya diinɛ biri u yɛrɛ ka n ye finitigilaka ye n tɛ finitigilaka ye fɛn o fɛn bira faso ko in nɔ suratul Fatiha ni ikilasi kalanna o ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin u ma badada dali bɛ se ka nɔgɔya u ye cogo min a n'an ka jamana fɛnɛ basigili a n'a kolo sumani sirifikɛ ka laseliw la a y'i sinsin fɛn min kan o ye silamɛya diinɛ ye o y'an kala fɛn minnu na silamɛya min ko hinɛ ani makari silamɛya min ko i silamatɔ ka tɔɔrɔ man ka se diinɛ wɛrɛ ma mɔ i ni maa siya bɛɛ lajɛlen bɛ se ɲɛ sigila k'a sabu kɛ i ka tɔɔrɔ man ka se maa wɛrɛ mɔ bani y'i da don la k'o walawala silamɛya yɛrɛ tɛ taa fɛn min kɔ sa n'o ye jogo ɲumanya ye ka da Ala la k'a fɔ kelen don filanan tɛ la i dalen kɔ Ala ka sira ɲɛ n'a tɛnɛmakow yeli ye k'u to yen tɛnɛmako bɛnw min tɛ bɛn i mɔ ka n'o kɛ i ma ɲɔgɔn na k'i ɲɛ tɛmɛ walifɛn kan ka kun n'i yɛrɛ ye sirifikɛ ye ɲɛfɔliba kɛ nin kan Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Usman Madani Haidara ye wele ɲɛsin silamaw ma u k'u janto ja min d'an bɛ malidenw ɲɛ an kana bi a ja kɔnɔ k'a sabu kɛ bi maa jɔman bɛ minnu bɛ ka silamɛya ni arabula tabiyaw sanga u cɛ ka ja iko jɛgɛjala ni baji Mali silamaw ka ɲɛmaaba ye foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Ansaruw ma dugu jɛko 22 u bɛ ɲumanya wale min na ka ɲɛsin silamɛya kɔrɔtali ma dugu jɛko 22 u bɛ ɲumanya wale min na ka ɲɛsin u ma ɲɔgɔnw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dali masa ma nɔgɔya kɛ minnu ye ka don olu jigiya la n'u ɲɛji cɛli ye a y'o bɔ ɲamasegin kɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaruw ye sa o sa Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Usman Madani Haidara ka bangeni sankunbɛn ɲɛɲa ni kɛnɛba bi sigi sen kan silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ u mana ye diɲɛ fan o fan Mali kɔnɔ a kɛnɛbaw kun bɛ sigi nka ka sanga ni kow n'u taabolow ye n'a ma ɲɛ ko sirifikɛ bangeni in sankunbɛn y'a sɔrɔ Senegali faaba la Dakar bani y'a ɲini silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ bangeni sankunbɛn nisɔndiya kɛnɛbaw ka kɛ wajuliw ni Alkurana sanuma kalani ye ani dugawu don ye Mali jamana basigili n'a kolo sumani na ani joli di jango ni u bɛ se ka kisi cogo min ka dɛmɛ fɛnɛ ɲɛsin mɔɔw ma dali masa ma nɔgɔya kɛ minnu ye n'olu ɲɛji cɛli ye nin wajuli kɛnɛba min sigira sen kan ka bɛn ni ntɛnɛn mɛ kalo tile 11 ye n'a ɲɛnamayara Zamzami y'o fɛ a kunjara ni dugawu don ni silamɛya don ka layidu 6 bayatul islamiya tali ye maa baden fɛ n'i y'a dafa i t'i jeni n t'i fila fara Ala kan n t'i fila fara Ala kan n t'i sonyali kɛ n t'i jɛnɛya kɛ n t'i n den faga n t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala k'a minɛ Ala ka yafa ma Ala k'an s'a kɔrɔ sɔli ala rasul wasalim Ala ka o duwaw sanuma ye minɛ san 71 caman bɛ Ala bolo Ala k'o kalifa an fa ɲuman in na an bɛ to wajulu kɛnɛ sanuma in kɛnɛ kan nisɔndiyakan minnu sɔrɔla ka kɛ Alhamidu Badini ani Buya Kulubali ka kuma galama la an ka janga ɲamadali kɛ alhamdulillah nisɔndiyalen don an fari fɔnnen don nka telima na dɔrɔn k'i jaabi ko an bɛ an fa n'an karamɔgɔ a Sayyidi Sherif Usman Madani Haidara an b'ale ka san 71 na kɛnɛ kan inshallah Dakar dugu kɔnɔ Senegal dugukolo kɔnɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sous région dɔ garijɛgɛ ka don karamɔgɔ ka anniversaire la a yɛrɛ ɲɛna o sous région in na nin kɛra o siɲɛ fɔlɔ ye nisɔndiya bonyana an kan
an y'a kanu su in na ka wajulu kɛnɛba sigi ka an karamɔgɔ nisɔndiya su in na inshallah an fari fɔni ne sabu an y'a dɔn k'a fɔ ko ala y'anw kɛrɛnkɛrɛnnen de su in na o ye tanunko ye ka o la anw yɛrɛ kan ka fɛn dɔ kɛ fɛn min b'a yira ala la k'a fɔ ko ala i ye nin min k'an ye an nisɔndiya Sénégal bi section 11 de bɛ yen ka daminɛ Dakar Thiès Mbour Tamba Sédhiou Ziguinchor Kédougou Vélingara Bakel Richard Toll bi ala barika la a cɛ n'a muso ka ni ɲɔgɔn fara tɔnden kan o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Dakar ya bi karamɔgɔ nali diɲɛ kɔnɔ an bɛ dɔɔnin de fɔ a la k'a tɔba to yen a ye nafa min dilan diɲɛ na a ka bon hakili ma da tɛ se k'a fɔ k'a ban a ye abunadenya dilan k'i jamana jɔ vraiment k'i économique karamɔgɔ ye segu kɛ nin bɛɛ la cɛ n'a muso cɛ a y'o kala k'i dangadenw kɛ dugadenw ye karamɔgɔ y'o kɛ k'i laban kɛ jamana k'i effort kɛ jamanajɔ la k'i effort kɛ économique la k'i effort kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ quoi vraiment karamɔgɔ kɛ foli a tɛ se ka fɔ ka ban an b'a fo de ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ ɲinan san 71 cɛman bɛ ala bolo ala k'o da n'an ma ala ka ɲɛma na a kɛra an ma ɲɛma ɲuman ye ala k'an k'a ma koma ɲuman ye si jan ni kɛnɛ ala k'o da n'a kɛ denbaya ma ala k'a to a yɛrɛ sago la vraiment surtout kɛrɛnkɛrɛnma Sénégal ya an bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada a bɛ taa ni sɛki min yɛrɛ kɛ yan nɔ a kɛra sababu ye kɛ dayɛlɛliba de k'anw ye Sénégal ya hɛrɛ caman sɔrɔ karamɔgɔ nali la karamɔgɔ nali a kɛla an bolo hɛrɛ ye karamɔgɔ le ye furucɛ bonya fɔ anw ye ka den ladonko ɲuman karamɔgɔ le y'o ɲɛ yira anw na sigiɲɔgɔn hakɛ karamɔgɔ le y'o yira anw na an tɛ se ka karamɔgɔ fo dansi tɛ foli min na karamɔgɔ nana natuma la ne ye mɔgɔ min kɛla amisari ye ka t'i yɛrɛ sɔrɔ jahanama kɔnɔ i yɛrɛ janfa karamɔgɔ a y'a bɛɛ fɔ an ɲɛna karamɔgɔ y'a bɛɛ fɔ an ye an kɔni bɛ duwawu de kɛ karamɔgɔ ye tout an bɛ ala fo k'ala barikada k'a fɔ nin ye koba de y'an bolo su in na ne bɛ yan nɔ tɔn fila tɔgɔ la n'o ye Haut Conseil ani ambassade du Mali au Sénégal n'o ye Laye Bakary Bile Diallo a yɛrɛ bɛ dugu kɔfɛ bi a bɛ Maganta sira kan an don ala ka se n'a ɲuman ye k'a fɔ anw maliyɛnw bɛ Sénégal ya bi an kontannen don an sawalen don ni nin ɲɛnajɛ in ye bi sabu karamɔgɔ bɛ k'a fɔ kɛnɛ kan an yɛrɛ ka jateminɛw bɔra a kan o ye ko min ɲɔgɔn man ca o de kɛra an fɛ yen n'o ye a ka san 71 ɲɛnajɛ ka se k'o sɔrɔ kɛ anw fɛ Sénégal yan Dakar ani 14 régions a bɛɛ lajɛlen mobiliselen don ka se ka ɲɛnajɛ in ɲɛnamaya k'a kɛ a kɛcogo ɲuman na fɛn min bɛ fɔ a kɛnɛ kan an b'a la deli ala y'o kɛ an nafalan ye ala y'o kɛ an faamuya ye an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye n'a ka denbaya ye Tijani kɛ an lawale ɲuman ala k'o da an n'u ma vraiment foyi t'anw bolo bi kontan kɔ ani sawa kɔ k'a ɲini karamɔgɔ fɛ fana an tɛ ɲinɛ an ka jamana kɔ tɔɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔ bi a dogolen tɛ mɔgɔ si la bɛɛ ka dugawu kɛ karamɔgɔ yɛrɛ fana an b'a dɔn mɔgɔ min don a bɛ dugawu la su ani tile nka an b'a ɲini hali bi a ka dɔ fara dugawu kan se foyi tɛ anw ye bi dugawu ni saraka kɔ n'o de fɔra silamɛya fana kɔnɔ donc an b'a la deli ala k'o minɛ an ye an y'o de fɔ kuma kɔnɔ ngo nin don in bɛ ɲɛnamaya ansariw fɛ u mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ o de kadara kɔnɔ n'an bɔra Sénégal jamana kɔnɔ an bɛ segin ka na faso Maliba kɔnɔ yan silamɛya dɛmɛtɔn ansar ɲɛmayaso fédération ansardine international karulomagɛn sera denmarayɔrɔ dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na amalidɛm lafiyabugukaw fɛ ani dumazana orphelinat denba ɲuman ka bɛn tarata mɛ kalo tile 12 yɛrɛ de ma Sirifula Jabaraniso tɔgɔ la tɛnɛ Yatarawele Nuhum Kone de tun b'u nɔfɛ an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ. mai n'ale don kɛrɛnkɛrɛnnen ansar tɔndenw n'u kanubagaw yɔrɔ la kama sɔrɔ o don in de la an fana karamɔgɔ bangera
a Seydi Sheriff Ousmane Madani Aidara. Zamzamiyu nin cɛba in ni fasoden ɲumanya kɛwale daw ma to a la. O la ka bɛn ni a ka bange ni ɲaɲa ye. Ɲinanta o ni santɔw danfara donna u ni ɲɔgɔn cɛ. O min n'o kɛra a yɛrɛ ka laɲini ye ka ɲɛsin a kanubagaw ma. Ka sababuya kɛ avril kalo tile 25 tɛmɛnen maliden ɲumanw ye dusumankasa min sɔrɔ. Ni hali bi bɛɛ lajɛlen de dusu kasilen do o kɛwale in na. Lafiyabu Amaldem kɔnɔna la an fana karamɔgɔ ka cidenw sera ni donbolo kɛli ye ka ɲɛsin a ɲɛmaw ma. N'o bɛ tali kɛ denmisɛnw ɲɛnajɛlan na ani u mako bɛ jɔ minɛn minnu na kalanko ta fanfɛla la ani balo o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw. O min ni association secrétaire général y'a ka nisɔndiya kumaw yira an na. Ni k'a fara kan k'a fɔ ko nin ye ŋaniya ɲuman baara de ye. Aw nali yan bi Sheriff Ousmane Madani Aidara ka san 71 kunbɛnna a diyara an ye a bɛnna ma a kɛlen ka hakili to Amaldem denmisɛnninw na ka na dumuniw ni matériel didactique n'o ye école ni fɛnw di an ma a diyara an ye a bɛnna ma an bɛ min ɲini Ala fɛ Ala ka si caman di Madani Aidara ma ka kɛnɛya di a ma pour que san caman a k'i hakili to an na an yɛrɛ b'a ɲini a fɛ a kana sen jɔ Amaldem na ka na dugawu kɛ an ye a bɛ diya an ye kosɛbɛ. A diyara ne ye. Merci beaucoup. Allah tama ba biyanyo la. Ana sai ko jani. Adani to kamera jani ti. Allah sa wa ta yana. Nisɔndiya min kun bɛ Lafiyabugu Amaldem yɔrɔ la o nisɔndiya kelen de kun bɛ Dumanzana orphelinat denba ɲuman kɔnɔna la ka bɛn nɛgɛ kaɲɛ 11 waati ma ni a promotrice bolo donna malo bɔrɔ kɔrɔ tulu bidon dilan ka fara fɛnmisɛnnin caman wɛrɛ dɔw kan ni a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko dɛmɛ in nana na kuma na i n'a fɔ sanga ni waati bɛɛ u mako bɛ dɛmɛ de la sabula denmisɛnnin minnu b'a bolo kɔrɔ u ka sugandili tɛ k'a fɔ u ka kɛ nin yɔrɔ in na. An bɛ Ala fo an bɛ Ala nacila fo an bɛ Mamadu ɲuman fo bani hali bi Ala ka dɔ fara ni sini kɛ i si kana kɛ san 200 ni san 50 ani 5 Ala k'o k'i ye Ala ka sini kɛnɛya d'an ni ma ye min kan ye Mali kɔnɔ ye Mali min kɛ Mali kɔnɔ e sara t'an bolo e sara bɛ Ala bolo i faso yira dunya na k'i faso yira ka bonya ɲuman di faso ma i y'a kɛ Ala ye i bɔla n ba Aisha la n'o ye ne yɛrɛ ye ne ye Aisha ye donc an bɛ duwawu la i ye Ala ka i lakana an bolo i tɔgɔma filɛ nin ye ten i diya kojugu an y'i tɔgɔ da i tɔgɔma b'an bolo yan hali bi Ala ka sini kɛnɛya d'an ni ma foyi t'an'u da la bi an nisɔndiya kojugu walahi. Fadi secrétaire général a ka kɔrɔfɔw daminɛna ni bonyamasegi kɛlen ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ ma a Seydi Sheriff Ousmane Madani Aidara ale min kɛra sɛgɛnbali ɲinanbali ye togoya min na a manifinɲɔgɔnw bɛ se ka lafiya o la ka sanga ni jamana ka lahalaya ye miniti kelen tasibila kɛra ka ɲɛsin banbagatɔw ma minnu ni tora fasoko la. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ a contexte min kɔnɔ kumalaw bɔra k'a ɲɛfɔ an karamɔgɔ a Seydi Sheriff Ousmane Madani Aidara ale ka bangeli san kunbɛ n'o ye a san 70 ni san 1 ye an bɛ o kɛnɛ de kan o la karamɔgɔ ka anniversaire karamɔgɔ ka kalandenw y'a laɲini ka anniversaire kɛnɛ sigi o bɛ surunya san 40 na parce que kalandenw yɛrɛ y'a ye an karamɔgɔ a ye nafa min ɲa an ye a sara t'an bolo o la ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye n'i tɛ se ka foyi k'a ye a fɔ a tigi ni ce o la kalandenw bɛnna kan k'a fɔ karamɔgɔ ka bangeli a se o se an bɛ Ala fo ka karamɔgɔ fo ka karamɔgɔ mansaw fo parce que karamɔgɔ ye hɛrɛ se anw ma an yɛrɛ tɛ se ka hɛrɛ min n'an t'a dan dɔn o la anniversaire se o se an bɛ nisɔndiyaw kɛ an bɛ Ala fo an bɛ Ala welew kɛ an bɛ Ala deliw kɛ an b'an yɛrɛ nisɔndiya parce que nin ye Ala ka donba dɔ ye an bolo o la ɲinan ta ka bɛn contexte ma n'o ye a ye jamana sɔrɔ lahala min na an bɛ waati min na le 25 avril jamana ye gɛlɛya sɔrɔ donc kana i y'a sɔgɔmada na ni baarakɛɲɔgɔnw ani taamaɲɔgɔn tɔw an se kura fɛn fitinin min na karamɔgɔ tɔgɔ la ka n'o di aw ma a ka di denmisɛnninw ma komi denmisɛnnin ka dugawu tɛ bin vraiment denmisɛnninw u ka dugawu kɛ an karamɔgɔ Haidara ye denmisɛnninw u ka dugawu kɛ Mali jamana ye denmisɛnninw u ka dugawu kɛ an ka sɔrɔsiw ye u bɛ kɛlɛ min na walasa Ala bɛ se ka se di sɔrɔsiw ma waati tɛlɛman kɔnɔ an ka jamana Ala k'a basigi
An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni hakilina ɲuman baara in bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni donbolo ninnu dilen a dibaw ma nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna la n'an teri denmisɛnninw yɛrɛ an fana karamɔgɔ jansa ni dɔnkili duman ye. Bani ka kɛnɛ kan ya bani ka kɛnɛ kan kɛnɛtigi ka kɛnɛ filɛ kɛnɛtigi fasa filɛ n'o ye ya bani ye ayi bolo ya bani de filɛ ya bani fasa filɛ ale de ye yatimɛdenw dɛmɛ. Ala ka dusumɛ caman yira an bɛɛ lajɛlen na hali bi kunnafoni nasiraw fɛ k'a jira aw la k'a fɔ ko ɲina san hiji baaraw ɲɛbila baara hukumu kɔnɔna na Mali jamana diinɛw ani batogo minisiriso ka tɛmɛ ni maison du haji ɲɛmayaso ye ani ka fara Mali agensiw hijiko binakun kana na alikuranɛ kalanba kɛra Medine Mali jamana basigi ani kolosuma o laɲini hukumu kɔnɔna de don ka bɛn tɛnɛ mɛ kalo tile 11 de ma ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen Sherifula Jabara so tɔgɔ la Kafune Bacili Fuseni Keyita an ka janga ɲamadali kɛ. Lanzara seli bannen kɔfɛ ka bɛn ni ntɛnɛndon mɛ kalo tile 11 ye Madinatul Munawara kira ka haram kɔnɔna na Mali ijitadenw ka soba ɲɛmɔgɔya so Maison du Haji ka fara agence de voyage privé tigiw kan u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ filière gouvernementale dagayɔrɔ la wasa ka taa dali masa kɔsuma ka ŋaniyaw siri ka ala wele kɛ k'a caya alikuranɛ sanuman kalan min bolodara a labɛn kɛra Mali jamana minisiriso fɛ minisiriso min ni o ka caw bɛ ɲɛsi diinɛko ladalako ani batokow ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ ni Mali jamana ijitadenw tɔgɔla soba ɲɛmɔgɔyaso ye Maison du Haji ani agence de voyage privé tigiw olu ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ. An ka kuranɛ kalan siɲɛ caman an ka duwawu kɛ an ka jamana ye ne hakilila o de ye ɲinin'an fɛ fana minisiri a nana an bilasira waati min na a y'a ɲin'an fɛ n'Ala y'a kɛ n'an sɔrɔla yɔrɔ o yɔrɔ an ka jɛ ka duwawu kɛ jamana ye o hukumu kɔnɔna na alhamdulillah la commission religieuse u ye nin dɔn in ta parce que an ka hijidan kunfɔlɔ bɛ commencer ka taa Maka sini donc yan'u ka taa pour que bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka hôtelba in kɔnɔ an ka kuranɛ kalan an ka duwawu kɛ donc o de ɲinin'an fɛ an y'o de kɛ an bɛ Ala deli Ala ka an ka duwawu ninnu jaabi an ye kuranɛ min kalan fana Ala ka duwawu jaabi ala ka bɛɛ lajɛlen fɔ alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ ko fana ma bɛɛ bɔra ka na cɛ ni muso hôtel yɛrɛ fara pewu a ka bon mais a fara pewu fo tɛmɛ yɔrɔ yɛrɛ tɛ ona bɛɛ nana an ka weleli jaabi pour an ka se ka kuranɛ kalan ɲɔgɔn fɛ an ka kuranɛ lamɛn ɲɔgɔn fɛ an ka duwawu kɛ pour que Ala kana ni hakilisigi ni basigi jamana kɔnɔ Ala ka jamana kɔlɔsuma donc vraiment o duwawu de kɛra bi an bɛ Ala deli Ala ka duwawu ninnu jaabi voilà alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ fana an ye an ka jamana autorité minnu y'a ɲin'an fɛ n'an sera yɔrɔ o yɔrɔ an ka duwawu kɛ an y'o fana ka laɲini an y'a sabati u ye min ɲin'an fɛ an y'a sabati an y'a bɔ a sira fɛ n'Ala sɔnna inshallah n'an taara Maka fana an b'o bɔ a sira fɛ an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na ka duwawu kɛ jamana ye n'an taara Mina fana la même chose Arafa n'Ala sɔnna inshallah an bɛ jɛ ka duwawu kɛ donc duwawu kɔni an bɛ se k'a fɔ ko bon vraiment jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ bɛ duwawu la bi jamana bɛ lahala min na bi Ala k'a bɔ a la n'Ala sɔnna inshallah a bɛ bɔ a la fana duwawu tɛ fɛn fitinin ye duwawu ye fɛnba de ye donc ni fɛn o fɛn ɲinina Ala fɛ n'Ala sɔnna n'a kɛra a bɛ na ni basigi ani hakilisigi ani jamanadenw yɛrɛ ka se ka ɲɔgɔn minɛ gɛlɛya min bɛ yen Ala ka wuli ka bɔ jamana na pewu. Alikuranɛ sanuman kalan kɛnɛ in kan kuranɛ kalanna ka taa ni ka segin siɲɛ caman ka Ala wele ni ka dalalikayiratu da u kan ka ŋaniyaw siri Mali jamana tɔgɔ la ka dugawudon kɛ dali masa ka se ka fonisereya Mali jamana kan k'a kanu ni bɛn ni basigi ni kolosuma ni lafiya ye. Bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka sababu kɛ kuranɛ kalanba ye o min san o san n'a bɛ kɛ nka ɲinanta kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ bɛ cogoya min na ka se ka kuranɛ kalan kɛ o la a kɔni gouvernement b'a labɛn mais agence bɛɛ de bɛ participer a la fana mais comme agence a b'a dɔn Madina dɔw bɛ na dɔ bɛ taa dɔw bɛ na dɔ bɛ taa mɔgɔw bɛɛ bɛ na a la duwawu kɔni kɛra Mali jamana Ala k'a suma Ala k'a kisi. Bi ye Mali ka alikuranɛ kalan fɔlɔ ye Madina kɔnɔ yan komi minisiri docteur Mamadu Kone ale de ye nin bonya d'an ma ka kuranɛ kalan min bɛ kɛ Madina Maka Mina Arafa
ka bɛɛ bonya d'an ma kun foyi t'a la ka dugawu kɛ Mali ye ka dugawu kɛ Mali ɲɛmɔgɔw ye Mali transition bɛ bi ka dugawu k'u ye k'a daminɛ an ka président Assimi Goïta la fo kana bila Mali sɔrɔsi laban na ka dugawu k'u bɛɛ vraiment Ala ka n'u dɛmɛ Ala ka n'u kisi Ala ka maliden bɛɛ dɛmɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an bɛɛ ni cɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn faamu hali bi Ala k'u don Mali kɔnɔ Ala k'an se an juguw la o de ye kuranɛkalan yɛrɛ ɲinifɛn fɔlɔ ye Ala ka ejidenw minnu bɛ yan fana k'an bɛɛ sigi yɛrɛ la ka eji kɛcogo ɲuman d'an ma ka eji ninnu minɛ an bolo ka so to yɛrɛ la ka taa sigi so hɛrɛ la donc a ye nin ɲini an fɛ donc o de baara siɲɛ fɔlɔ kɛra bi. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ni alikuranɛ sanuman kalan min bolodara Mali jamana ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a kɛ Madinatul Munawara sani hijidenw ka taali cɛ Maka a laɲini ye maliden fɛn fɛn bɛ hiji bolo kan an bɛ dugawu jaabi dugu la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ŋaniya siri Mali ye bɛɛ ni basigi ani lakana bɛ se ka sabati cogo min an fɛ. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininiw don. Uganda jamana ɲɛma kura n'o ye Yoweri Kaguta Museveni a ye I kali k'i siɲɛ ka bɛɛ tarata mai kalo tile 12 u ka lajɛrɛba kɛyɔrɔ la n'o bɛ Kololo marabolo kɔnɔ Kampala capitale la ka sanga ni maa miliyɔn caman wele bilalen tun bɛ minnu ma ka bɔ Uganda ani diɲɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ min bɛ tali kɛ a ka kalikasiyɛn na n'o bɛ a ka manda kura san 2026 ka taa bila san 2030 la o baaraw nundoni ko fɔ Uganda jamana kɔnɔ o maaba welelenw na Congo démocratique jamana ɲɛma Félix Antoine Tshisekedi ale tun bɛ yen o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman de tun bɛ lajɛrɛba in kɛnɛ kan yasa ka lajɛrɛ in a bonya n'a karama k'o yakubaya a ka dantigɛliw senfɛ jamana ɲɛma Museveni a y'a yira k'a fɔ ko Uganda ye siraba taama daminɛ mun bɛ kɛ sababu ye wagati nataw la ka kɛ jamana basigilen ani jamana yiriwalen min ni ale bɛna wuli k'i kwada o la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Yoweri Museveni n'a si bɛ taa san 82 la a nana Uganda jamana ɲɛmɔgɔya la kabini san 1986 san a kɛra jamana ɲɛma ye a yɛrɛ nɔnabila la janvier kalo tile 15 san 2026 ka bɛn ni maa 100 maa 70 ani kelenna kunkanfɛn olu bɛɛ lajɛlen ye danaya da kan yasa a ye se ka kɛ jamana ɲɛma ye kokura Uganda jamana kɔnɔ. AFC ka bɔ Wuranda ale ni M23 ka bɔ Congo jamana kɔnɔna na u kɛlen bɛ ka wulikajɔw boloda kana bisimila minɛ Congo jamana fan caman fɛ ka bɛn tɛnɛn mai kalo san 2026 Congo finitigilakaw kɔni nin na ka siɲɛ fɔlɔ ye dadigikɛraw la ni wulikajɔ in senfɛ ka ɲɛsin u ka dagawɔrɔw caman ma min kɛra sabu ye finitigilaka caman bɔra u jɔyɔrɔw la ka sanga ni gɛlɛya min tara ka ɲɛsin Congo jamana finitigilakaw ma min kunnafoni bɔra Reuters yɔrɔ la ni ala sera Congo golomasiri tabaw ka babu sentigi fɛ ka bɛn ni l'Américain jamana ale ka laɲiniw dɔw ye k'a yiraw la k'a fɔ ko ni muɲukumaɲagaw kɛwale min kɛlen filɛ nin ye n'a tara ka ɲɛsin finitigilakaw ma a baaraw daminɛna kabini décembre kalo kumaw san 2025 min senfɛ Amérique jamana ka kɛlɛbolo min tun bɛ wɔrɔkofɔlen na dɔgɔkun 2 kɔfɛ olu ka kasaw kuru k'i kɔdon Congo jamana la n'a kɛra sabu ye u ka ɲangini bere ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila ale n'a nɔfɛmɔgɔw ma k'a jira k'a fɔ ko ni muɲukumaɲaga kɛwalew ko cɛ tɛ muso tɛ ko olu de ka baara do Congo jamana kɔnɔna na bataki dɔ min cira Amérique secrétaire d'État fɛ n'o ye Marco Rubio n'a kɛra mai kalo tile 7 san 2026 a y'a jira k'a fɔ ko AFC kulu marafanfɛntigiw ni M23 ko u ɲangini bɛ Amérique jamana fɛ ka bɛn ni u ka nin waleya cɛjugu tale ka ɲɛsin Congo jamana marabaw an'a finitigilakaw ma. Amérique jamana ɲɛma Donald Trump a bɛ bisimila Chine jamana kɔnɔ kalo tile 13 ka taa bila kalo tile 15 san 2026 la min bɛ tali kɛ kumaɲɔgɔnya
min bɛna boloda ani Chine jamana ɲɛma Xi Jinping ni ɲɔgɔn cɛ min kunnafoni lasera Chine jamana ministeriso min ka baara ɲɛsinin bɛ Chine ani diɲɛ jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw ma k'a ladɔnnɛ k'a fɔ ko nin kumaɲɔgɔnya min bɛna tɛmɛ ni jamana ɲɛma fila ni ɲɔgɔn cɛ a bi tali kɛ jagoko olu ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ma hakaja fɔ ka se Ameriki ni Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaw ma n'o kɛra sabu ye ka basigibaliya o sabati ni wɔrɔ kofɔlen gun kan nin na kɛ siɲɛ fɔlɔ ye kabini san 2017 kuma Ameriki jamana ɲɛma ka bisimila Chine jamana kɔnɔna na wa Donald Trump a kɛlen bɛ ka baara minnu boloda Chine ale ni Ameriki jamana ni ɲɔgɔn cɛ baaraw nafasɔrɔ sira bonɲɛ kama minnu dɔw bɛ tali kɛ tajiko n'o kɛra gɛlɛyaba ye bi ka ɲɛsin Iran jamana kɛlen bɛ ka Détroit d'Ormuz so kɔgɔji bolo lasago a yɛrɛ sagoya la n'a ye degunba lase tajiko ma diɲɛ seleke naani bunakun kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko lajara min bolodalen filɛ nin ye Ameriki jamana ani Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ sigilen bɛ ka lajara in makɔnɔ wagati nataw la. Kunnafoni kuncɛla fɛn min ye diɲɛ seleke naani dolantiba n'o ye Coupe du Monde san 2026 min bɛna di Ameriki, Canada ani Mexicaw fɛ yen nɔ. Ameriki marabaw kɛlen bɛ ka welemada kɛ ka ɲɛsin jɛrɛjɛkulu minnu bɛna bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko fɛlɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen bɛ yaasa maaw ye se ka na hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la lafasali jɛkulu n'o ye supportɛrw ye kabini dɔgɔkun tɛmɛnen maa caman tun jɔrɔlen bɛ ka sabu kɛ Donald Trump a ka dantigɛliw ye dantigɛliw minnu kɛra jatigɛwale ye ka ɲɛsin maa caman ma ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛw kɔnɔna na mun dɔw bɛ tali kɛ tungalata dogolen o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw nka tile fila in na a ye n'a fɔ basigi ani hakilisigi o taara ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani diɲɛma ma k'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen se k'i kunda Ameriki jamana ma nako ɲuman na ani segiko ɲuman na baw u kɛlen bɛ ka labɛn minnu kɛ lakanako bunaku kan k'o bɛ ma hakili sigi jɛrɛjɛkuluba min sigilen bɛ nin kow bɛɛ lajɛlen labɛnni kama n'o ye comité d'organisation ye olu ka lajɛrɛ dɔ senfɛ Miami Ameriki duguba dɔ kɔnɔ u ye bugunatigɛ kɛ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a jira k'a fɔ ko dolanti kɛnɛw ani dunanjigi wɔrɔw k'o bɛɛ lajɛlen labɛnnen bɛ wa lakana o na sabati nin wɔrɔ kofɔlen bɛɛ lajɛlen na jamana saba nin bɛɛ kɔnɔna na yaasa laɲini o ye se ka sabati sina dolantan kulun a ye n'a fɔ a bi deli ka kɛ cogo min na yaasa k'o bɛɛ lajɛlen se ka ko o cogo la k'a jira u la k'a fɔ ko Coupe du Monde san 2026 ko a na kɛ ni jamana 48 ye wa supportɛrw o maa miliyɔn caman de bisimilalen bɛ Ameriki a n'a dafɛ dugu kofɔlenw na ka bɛn ni dolantiba in ye. Bi donba ye okumu kɔnɔna ni o ye 12 mai an bɛ waleɲumandɔn foli kurakuraya k'a lase silamɛya dɛmɛtɔ ansaru bɛɛ lajɛlen ma ko u ni ce u ka su ani tile wuli ka jɔw la a banbagatɔ ala ka badabada dali nɔgɔya u ye si ani kɛnɛya bɛ ala bolo ala ko kalifa an karamɔgɔ ni a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen la an'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen ni ne fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛ watani dalon ala m'an ka jɔnya jɔ an na.